Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادة تبشر في الله جبا ومياو فوق ولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشنا كبركة الله كو جيدي كو چاياني نوكلن لنا بلا جلنكا wajulu kene kanu maga mawla dunia ka fo anga bi wajulu kene kono ambe jiburuya kabara jaba kalot le tan ani sabashuma asadullahi alghalibi no imam ali aleka bangini kene kan min sigira jiburuya jamiyatu ansardin to ande on fe kerangirani ala ankara mogo usman samu kanunte bara nunu bela jelen damine na wulada fe ni naba jama bismillah shufe jiburuya lamunun dugu bela jele nyon soro ka damine jijan tabakuto fokata se sitagile kenyeba bela jele nana faranyonga kanibara yinke ni soja baye bara kun folo la bismillah kelaw anga dugutigila kaw jenasi nyamaw ansardin karamogola kaw wen naba jama bismillah ni folika munu yange jako baraw sharia ole mu alasago badi mu lusago ni ganje ni kenan gambi ala tanto lemu debelo membi mbe ala tanto ni foka banyama bawo fendole mu dunya ko te ala kamenke mo ko mo ke me obono mo ko bulu ala kani na tegente ma amani ke mfalu ya make ngotolu ala kani kentele la tegen kentele mbi ala sago badi mu lusago na bago menu nata membo te jamme na konto no babele ma amsumani ngema na konto no babele ma delegation menata na konto no bema ala kalo nindiata nyembi foka abanyama yaka bismillah inyimana tambe do ukelele ala ka inyima ko sagi sigi mfanfa keta heroto ala ba heroto mo konto no dila badi uluma balo menni bala nindi samugo lungu tambita ulungu nimbinte kilindile ulungu ko le atale foka abanyama nde fanfa kumulu potante ulu ko la bakalama bari ngaye ne ngaka sabade kabima kono ni gaje si tabima sabalo le kake ngafa nga sabali lundo benani alhamdulillah ulungu le janga sibi oto ninna tani kenan kambi nzidu o kele jama sikikuta alaka jama uliku na bago menu le nata na konto no le bema alaka nyima na ta alaka nyima ko sagi ala sago badi ngo be sagi salli ala muhammad vraiment debe ko mala dugo kamar ni otokola ni luntay menu nata adiata dugo kamar ni woye fuka dana tambi ni kumen diata mogoye e ma halalo isimenke am sar dini mogolu mbalu kontona de menu jenti nda am sar dini to folo de membe siloto parce ni fengo do ka mogo nyaawo fa vraiment hani tato ngoni be siloto kana kramo sambu menje ndinde dingolem afandi ne mundi ni njama menji jambi vraiment dunta jang am sar dini horomolela vraiment jaman tan alama kamarila tende serum be tijan la fengo kono ni kurukili ngono jang dongo ngay nyogon tara ni ndula jambi alamuni nyogon tankela lunta ngom menu nata alami nyuma sagila ni jama alakam be nyogon tamma Ousmane Serifou Aidara abe baro mena jamano kono alama sarala alaka sarake arajinate aga duwa wu menke jumatambe baga alaka duwa wu muta alaka da to kamo muta mbe jama kontona alaka be nyuma sagi olemu assalamu alaikum rahmatullahi wa taala wa barakatuh na bagolu na kontonno baluma ni na dimbaya aluna tanin sila memma ndol be kontani fo ga dépasser nyanyo ku jago halin na ko mo benten kono doru janga bon kono le ala ni ngalu sababu ya sambu ibeni mbara menna ndi bakere fanne bara ifanja ko la fili inata
ijan kantalu bo dibole to kantalu nyala kena non tenta tunu be dibole to bari hal na kete salinyale ti ni golon ibota diboto wo gama soto te sambule fe sambudunte usmani isifu faidara wo gama soto wole fe ndi alaga barakadu ila silamiyato alaga jangarolu fonyobo na bagolu mbalu kontonna takani sago fam alaga no ko yalbulu alu ni ngane me wulita alaga ngane alaga sabati wolemu nalu su haketu si ala konton ka barikala ka woni nyumalo ka kison ne mo ni ala fe ka jide ko digi muhammadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam anya su mo sun mo lo na sahaba ni mo ala ni mu'minu nyuma min tukuta ol no fe fu ta si haralu luma ya rabbi ala gantu ni al jawulto bishina wajibi kena ya be jibura dugo kon lala ansar din islamia comité ni be jiburia a présent ko la ko ka bo ka kontono ke ramul bismillah ante jam fatigulu la me duskun la abijan wal siso mbelo mene nafo bi accident no rasto o accident sabula abe furakelo la bamako sayne rafi ala khalafiya anna bamako be ansar din islamia to la ko badu be konto na bagan sigi baga kerengere le yana na comité mon bota ila sigi do lo xana ko konto katla ka section no konto jara fra mara section ni stakli mara section ko abele jeno konto katla ka konto no ke ganyasi kenyeba section ma katla ka nyasi konto no ke ganyasi uduma ka konto no ke ganyasi na madrasa metru men bejan ka konto no ke ganyasi bele jeno ma o ko fe jibra dugutigo anyala dugutugo musufa ka dindin fara mo bagan ko bele jeno konto katla ka konto no ke ganyasi serifla tv mugulma o men be keni komodati kamol ko mo bla fonyo fe dinamo ka jelo ke dinamo ka sa kuno fono sto ko ka e fana no konto katla ka technicien no konto katla ka maintenance mo gulu c'est organisation mo gulu konto ni vigile mo gulu la be kela fe be jan ko ka bele jeno konto ka be barikala o tamini ma ko fe o tamini ma ko fe ansar din islamia a baro ka dam jan akita 2000 wato mogo dama le sotaka baye ake kara mogo sambu bulu a baye ake ba folo ka baye ake 2000 sungaro su talabo damuto so 1h du matin mais baye ake la lo soto ko fe ka foko ko irdon ke o keta novembre 2004 mogo tanni nan le ka baya ke katla ka irdon ke ka fare yon ka o novembre 2004 jizangol ka moblo fa kana wajulo ki jan osiwle ni mo hakli bal comité provisoire au secteur mars 2006 o tumo ni ngayele be barola nyoko fe comité provisoire sigita mais a fota on section mina sigila o bureau to yakta mars 2007 katla ka section bureau sigi ka continuer fo kenya bare na take adama section ti ala barakato a wato to karamo sambo atele wajulo ki ranton to la nani maray hono agatim nandia ansar din islamia a yere ta jamono fawbe mo chama mbota ansar du ko tan do kana e ansar lama ntlata ka nyogo far nyogo baro sinya tuko mina pour que la baro la sabati sigidala ala sonta o kheba ngana be kenanga menu ga damuta santane ko ni be ranga jigini ngale ke mais inata bara ko tenolla mais ibo tuanje katla ka kontela ala ko baro fe mediku few o sababu ya boto jonto ngaramgo no seri usman mudan ejrat insa gonto ga barikala ka yini ala fe fana si zawni kendan la mo be ala le bulalo ko din ngaramgo na dimbayama amako bala jamane nga nyanto me yara bi ala jamane nyante amako bala dunaka ke chugo me ala dunaka kete amako bala ansar lu ka ke jamano mo chugo me ala an kete ka be gondo ka be barikala manka be jamane ngo ka yini ala fe manka yi ala ka khulusma yara bi jamane na manya ngalo ala ka heda ke jamane dinjima be jamano dinjago mo fe ka jamano ke itati fona fin kikiro ka yara bi ala ka malu ala ko ke kila bunya kama solli ala muhammad si jamana kendi abi ala bulu ala ka dima
ya rabbi na kontono be karamo sambu ye atmen kata na sababu nyimati kenyba mara la ja jangaro men pala bangini ala fe ala ka jangaro wule ka ba anya musoka ya rabbi tondi ngo be yoro woro ni dego be ala ka dego wule ka bo tondi ngo bele jeni ngo ka na kontono be na karamo bayno mo seri Usman Madani Haidara tana dimbaya ya rabbi karamo Haidara na dimbaya ala ke kisire tanga ka bo jagolo tore yama si jamani kendi abe ala bulu ala ka di niyama laban kunyima be ala bulu ala ka di niyama tondi ngo be yoro woro bangini ala fe ala ka toro unyore ka bon bela jeni ngo ka ala ka silamiya deme ala kan ka deme bagati ala ka silamiya korota kan ka korota bagati ala ko kala ala ya kama ka ke ciba bonye kama sirifu bonye kama solli ala rasul mbada islamo jani muso demsen mokoroba nga foli be na baga bela jeleje komite fɛn o fɛn sera nin kɛnɛ ka bela jele tɔgɔla la a bela jele ka foli ko ka do ne baga sangare da ka fɔ jama ye jamana kuma a ma nɔgɔ anw ma dɔɔni an bɛ nabaga bɛɛ fo ka serifula tv mɔgɔw fo an karamɔgɔkɛ n'o ye samu kante anw n'a jɛra debi bi tɛ anw jijankaw cɛ yɛrɛ la an ma jiginna yɔrɔ sɔrɔ a la depuis 2004 2005 2006 an ni samu jɛra fo ka na se bi ma an b'o jɛ kelen la a kunkanko fan o fan n'a y'a dabɔ a b'a kɛrɛnkɛrɛn de jijanka ye kɛnɛ kan donc comité tɔgɔ la sitakili mara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la succession tɔgɔ la ko ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka nanu ɲuman ye ala ka seginu ɲuman ye u bɔra ka hɛrɛ min to kɔ ala ka dɔ fara o kan u bɔra ka tɔɔrɔ min to ala ka tɔɔrɔ nu ala ka yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ an sigilen ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ kɔrɔta ye dugu nin ma ala ka barika don jiburuya ala ka kɔrɔta don jiburuya ala ka wasa d'an ma hakɛto bɛ nin ka sɔli ala muhamadu o la asilamɛw an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la sigi in daminɛna hɛrɛ la ala ka kuncɛ ni hɛrɛ ye an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka bɔ i ka denbaya la ka na nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ n ko ala k'aw bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye marasaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na jiburuya u ye kuma don an da ko ka foli kɛ jama na o la kuma surunya kama nin kɛnɛ in imamu ali kɛrɛmallahu wajahu alhamdulilayi su in na sigi kun ye imamu ali ka bangeni ɲɛnamayali ye o la kuma jan tɛ yen nɔ an bɛ bɔ ka foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen na ka dɔn mɔgɔ n'i ye fɛn o fɛn kɛ alakira n'a denbayaw ka ko la a ka dɔgɔn o la sabula alakira ye Seydina Ali ta tɛgɛ ma k'a kɔrɔta k'a fɔ ko ale alakira ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛmaa ye ko Seydina Ali y'o ɲɛmaa ye o la ni Seydina Ali kɛra alakira ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ye o bonyani o ye alakira bonyani ye wa n'i ye alakira bonya da la i ye ala de bonya kumana mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ bɔ ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ala ka kɛ dalu ye lahara an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sirifila TV n'o ye Mukutari Bagayogo n'a ka délégation ye ka fara nabaga bɛɛ lajɛlen kan an tɛ bɔ kuma na fiyewu fo an k'an ka sababu ɲuman fo n'i y'a mɛn jɔnni kunnanti a fɔ ko sababu ɲuman n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnkɛlaba tɛ bamananw ko ten k'i sen fila bɛ dugu ma n'i y'a mɛn an sigira nin kɛnɛ in na yan cɛ dɔ de ye ka duloki bɔ aw ne y'o seere Bahawudin Sharafuddin Nuruddin Izzatuddin Seyid Sherif Usman Madan ne ale sababu ye alhamdulillah ni kɛnɛ de sigira kumana an bɛ dugawu k'a ye ala ka sijan ni kɛnɛya ni lafiya da n'a ka denbaya ma an y'a ka denbaya kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ye Nuhu n'a ka mɔgɔw kɔlɔsi ka bɔ tufana halaki ma ni gundo min ye ala k'a ko kama ala ka karamɔgɔ n'a ka denbaya kɔlɔsi senkɔrɔ jugu ɲininba jugu u bɛ juguya min ɲini ni karamɔgɔ ye ala k'u yɛrɛw se ka dingɛ kɔnɔ a ye ŋaniya min ta ni mali ye ni hɛrɛ ye yarabi ala ka mali kisi ala ka mali sabati ala ka bɛn ni ɲɔgɔn kanfɔ a y'o layidu min ta k'i cɛsiri n'o ye su ni tile an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔlɔsi ala k'o k'a ka ala jati kama kira n'a so kama sɔli ya rasul an bɛ
na b'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka dugutigi fo a n'a ka duguden bɛɛ lajɛlen dugutigi min n'a ka cɛsiri ye waati bɛɛ lajɛlen ye silamɛya ka yiriwa a ka dugu kɔnɔna na ka Alahu Taala deli yarabi sija ni kɛnɛya Ala k'o d'an ma. O kɔfɛ an bɛ alimami fo a n'a ka denaya bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka foli lase zinɛsi mɔgɔw ma ka foli lase musojɛkuluw ma ka foli lase jibura cɛ na ani dugulen bɛɛ lajɛlen ma. N'o bɔra yen an bɛ foli lase mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɔra sigida o sigida la ka se an ma yan an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Alahu Taala ma yarabi u natɔla fɛn min m'u sɔrɔ u segintɔla Ala kana to k'u sɔrɔ. O kɔfɛ an bɛ foli lase jamiyatu ansɔr diini ma olu minnu ka bileki bɔkun ye diinɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ an bɛ Alahu Taala deli yarabi Alahu Taala ka wasaw di. N'an gɛlɛma o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka dunanbaw ma an'an karamɔgɔw ma n'o ye Mukutari n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye tele sharifula la k'a ɲini Alahu Taala fɛ yarabi u natɔla fɛn min m'u sɔrɔ u taatɔla o ka n'u sɔrɔ u wulila ka fɛn fɛn t'u kɔ Alahu Taala k'o t'aw ye sɔli ala Muhammad. O kɔfɛ an bɛ su min na n'o ye diinɛ tutigɛba Badara Sajaja ka su ye ale min a bɛ danbeya ni kelenya dɔ ye o ye kelenya jumɛn ye ale min n'ale kelen de bangena alikaba kɔnɔ Badara Sajaja ale min a fɔra ale ma ko Amirul Mu'minin ale min kɛra Asadu ye Haidara o ka su ɲɛnamaya la ni an sɔrɔ kɛra weleba ye jamana ka na o kɛnɛ kan ni k'o ɲɛnamaya o ka kan sabula Alahu Taala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko alakira cikun an fɛ n'a sɔrɔ sara bɛ an na ka di Ala ma o de ye k'a bɔnnaw k'olu bonya. N'a sɔrɔ alakira ni sara bɛ an fɛ Ala fɛ ka Ala barikada o de ye ka alakira bɔnnaw k'u bonya i n'a fɔ kuranɛ bɛna n'a ye cogo min na sabula alakira b'a fɔ a ka kumakan dɔ la sallallahu alaihi wa sallam ko n'a sɔrɔ yɛlɛyɛlɛnsen bɛ yen ka bɔ dugumana na ni ka se Ala fɛ Ala jɔn fɛ o de ye alakira bɔnnaw ye ahlul baiti. A bɛ tila k'i kanto a ka kumakan dɔ la ko n'a sɔrɔ bonda bɛ dɔɔnin na o ye ale de ye. O la an b'o de ka bangeni kɛnɛ kan cɛba min kɛra o sababu ye an ka sigida in na n'o de ye an ka Seyidi Usman Samu Kante. An b'o de fɔ a ɲɛna n ko cɛ ti dɔn n'a ka diɲɛ ye a ti dɔn n'a ka bilekiba ye. Cɛ bi dɔn n'a ka kɛwale de Samu Kante. Kabi don min na ni kun tɛ se k'a fɔ yan ko baya ni kun y'a fɔ i b'a kunu o Samu Kante. Don min na ni kun y'a fɔ yan dugukolo kan k'a fɔ ko baya i bi to i ka so kɔnɔ de fɔ baati minɛba ti sɔrɔ i la dɛmɛba ti sɔrɔ i la. An bɛ Ala barikada dɛrɛ. Nin cɛ in Samu Kante ni tamasiyɛn b'a la anw fɛ yan nɔ an b'a surunya o de ye a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara ale y'a sɛgɛn min kɛ Samu Kante o tamasiyɛnw de yira a la ka sɛgɛn jugu muɲu nɛni tɛ nɛnini ye o
la n'o y'a nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya o ka kan sabula a ko ko ale bɛ san ni sirifikanu ye nka mɔgɔ min kɛra o sababu ye n'o de y'an karamɔgɔ ye a Seyidi Sharifu Usman Madani Haidara bi diɲɛ bɛɛ bolo si yɔrɔ o de y'o ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ bi su in na an karamɔgɔ bɛna fɛn min fɔ an ɲɛna duwawu la Ala k'a minɛ an ye k'a ɲini Alahu Taala fɛ ya Rabbi banabaatɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan ya Rabbi Ala k'a kɛ nin su bɛɛ in kosɔn Ala ka banabaatɔ ka bana ban k'a sadana an karamɔgɔ an y'a ɲini Alahu Taala fɛ sababu min ya Ayuba ka bana ban Ala k'a ko sababu kosɔn k'an karamɔgɔ ka bana duba pewu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Be Allah subhanahu wa ta'ala tantu. Islamia ala ka nɔgɔya. Allah ka silamɛw sɔn Muhammadu la. Allah ka silamɛw sɔn Sharifu Usman Madani Haidara la. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jibura jan Islamia bɛ jan. Dari wulu tala ka Islamia tara jan. Wulu ta ka Islamia tara na mɔgɔw b'aw la. Fo ka Haidara la wagati la si. Mɔgɔw ni siman ko faamuya ime gina kan. Mais ndula ka karan ko tenne ke. Mais ndaka ma fele ndala mu deuxième imam ti. Ndaka ma frère vraiment tonya le mo. Haninte mɔgɔ fɛ n'a bɛ tonya ta fa bɛ tonya to. Surtout ni ala kan nka kita mo a fɛ Sharifu Usman Haidara a ka men fɔ a ka dunali la kara a ka dunali la kara a ka jamana la kara a ka dunya la kara. Mais Allah tala ala ka sijan ni kɛnɛya di a ma. Ala ka sijan ni kɛnɛya di a ma. Ala ka kanda ala ka niya di maya kanda. Silamɛw kɛ hakilo sigi. Ni mɔgɔ min de wato benda Haidara ma ala ka sɔn dɛ ala ka sɔn kosɛbɛ ya Rabbi ala ka sioni kɛnɛya di a ma. Alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ wajulukɛla Usman Sambo Kanute a ye bilasirali kɛ ni ka ɲɛfɔli k'an ye Sherifi kanu kan fɛn min y'o bila nin baara ninnu na an ka jɛ k'o seereya. Bi n bɛ n faso kɔnɔ bi balontan terrain silamɛya tɔgɔ la diinɛ kɔnɔ Sharifu Usman Madani Haidara n'a denbaya tɔgɔ la ala barakatallah wa Ali ibn Abi Talib o la ka kɔntɔnɔ ta ka ɲɛsin na ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma an b'an ka ɲɛmɔgɔw fɔ ni ala sɔnna a ka kalandenni an nana sigi nin kɛnɛ in kan bi ko an bɛna setigi ala barikada ka a wale ɲuman dɔn a ka kɛwale ɲuman na anw ye ni jumɛn ye ni Sidna Ali dili ye anw ma ka bɛn arajabu kalo ma ka na kɛnɛ sigi a tɔgɔ la ko ala i ye min kɛ a diyara an ye a bɛnna an ma i ni ce ni sigikun bɛ kɛnɛ in na nin de don kira somɔgɔw ka kɛnɛ o kɔfɛ k'a ɲini setigi ala fɛ olu kama lahara ka gɛlɛ an ka se ka kisi o hɔrɔma kama ani hami min bɛ an yɛrɛw la hami dugulen n'a bangenen ala k'a k'u kama ala ka bɛɛ ta di a sigara hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la fɛn o fɛn kumana kuma daminɛ la fo ka taa se a laban ma an ka foli b'u ye ni komite fɛn o fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la komite sita kelen an b'a fo nana n'u ka minɛnw bɛɛ ye k'olu ka baara bɛɛ jɔ an ka foli b'u ye an b'a fɔ dɔrɔn bɛɛ de y'i ta jɔ ka na nin kɛnɛ in kan an kun y'a jate ko fitinin don a kɛra an bolo koba ye u sara bɛ ala bolo
kanga telesiri fula mɔgɔw fo n'u ka ŋaniya ɲumanya ye olu minnu nana kana kɛnɛ in ɲaga an bolo ala k'u bɛɛ sara mɔgɔtari bakayo a n'a ka cɛdenw ani samba an ka foli bɛ u ye sanu an ka foli b'u bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u segin ni hɛrɛ ala k'u kisi balawo ma an karamɔgɔ hɔrɔma kama sɔli ala rasul solo yan t'a na yɔrɔ ye o a ta kuma mɛn na bamanankan fɔlaw an b'a bila yan dɔɔni an bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye maninkakan na parce que an bɛ maninka dugu la su in na ala k'an ni sababa bɛn nka n sinsin faamalu la faama tɔgɔ la solo n bɛ k'a bɛɛ kɛ n'o le ba bɛ laban na ko bɛɛ daminɛ faama ani ko bɛɛ laban faama اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما نمبوتاجي نسيسولي محمد المصطفى كان كاكيسو أني نمو كونيني دالمان صوبلو أكو كي محمد ني أسومو سانما بيك ألا كي كيشي كي تنغا كابو تورو كوبما اللهم أجل فرج على محمد اللهم أجل فرج على محمد كأننا ألف تورا وتورا بكان على قولي كدوو كيفنا اللهم صل على محمد المصطفى وعلى علي المرتضى وفاطمة الزهراء وخديجة الكبرى والحسن المجتبى والحسين سهيد بكربلاء صلوات الله عليهم أجمعين وكفى كابونا مساجين كأنيشي نكرامه ما أني كرامه لو كرامه بس تنافتني متون أنا لا سلا دلا خلون كم من ناتا مسول سادي كم من ناتا كنا مسول لبه kedi ikelu imurutini ngoko fe ke bayengeni ngulu tili ke bo woroto kala yara ke tili musolli nyokonde dingo menu jamanta masalu kuna me kuma nyalo masalu ye ne ga na fulusote man baraka ni nyalo ay dara kuma ne ngokuna dia jongolu ul qaslum takaya i masalu barakoni ka kura ka kuma famalu fe ke kana fangan tangul toni ka kura ka fo fangan tangul alu kana ke hasiditi ka fo sigida mogole alu kana nyogon toni ay dara na tani neti kana jigodi islamul ma dukuloka nole mun kunci gote a sayyid sharif usman madan haidara ala ka nuhuna shonyo gona diama ala ka membulu ka ashijan diama furututu mugo ko kenya mela ka fiu jagoya kama ni sikanda ala ke kanda ni me kanda ala ke poje ala ka tonya sabati ningai singo beloni tinga mendala tabe dingo mendala na botaje wallahi dugulo nyagami kana saka fiu na fa fuinte hasidi ala ala ka tumbulu abe fe afaso ga kenyame ana be fe dunya ga kenyame ya rabbi ala ma kala sagoti ala kan tuwa no fe tonya kan ala kan ke nafikiti صلي على مصطفى ola mbe fega qur'an aya do dama ta doron nonte wajulo bandale fen kuma ta ka kuma werle mu wajulo tika ba ala ko qur'an ko no suratu al imran ako muhammad ko qul afo
إن كنتم تحبون الله a fɔ i man dɔn olu ye ko ni bɛ fɛ n tɛ ala ka kɛ fɛ k'e kanu ni b'o nɔfɛ فاتبعوني a fɔ i ye ko ala ko n'ale bɛ fɛ ka a tɛ ala la kanu ɲɔgɔnya sɔtɔ fattabi'uni k'alu k'alu n tɛ muhamadu nɔfɛ ni n ko mɛ alu ka daɲɛ n'alu bɛ fɛ alu marige ala ka kanu fɛ o ala ko k'alu ka tugu n tɛ muhamadu la a kan tɛ min k'i la ni n ko mɛ alu ka daɲɛ يحببكم الله n'o kɛta dɔrɔn ala salu kanu a banda nin dama dɔrɔn ne mu kan ni bɛ fɛ ala ka kɛ n fɛ n ka kɛ muhamadu fɛ n'a ko mɛ n ka da nɔ n'a ko n ka mɛ n dabila n k'o dabila i k'a faamu bɔn nin yɛrɛ le fana mu fɛ ti o n'i ko i bɛ mɔgɔw fɛ ka ban fɛn o min man di a ye o lɔn kan'o k'a la fɛn bɛ n ka diya ye n'a b'o fɛ o ɲa ɲini i k'o k'a ye fɛ banda foyi t'o kɔfɛ tuguni n'o kɛta dun ni kɛta muhamadu fɛ dun ko ala sen kanu ni ala kan kanu dun mun bɛ jɛ ويغفر لكم ذنوبكم ko ni ala kan kanu ko na kila kanu kama ala batulo kama wa yaghfiru lakum dhunubakum ko nda ala si al junumo joshi alu ka men kente alala filo kama muhammadu kuma kan la bato kama nda yafa aluma o koso wallahu ghafurur rahim ala le mu yafa mansoti ni mogo me sagita ko kalonga tinyaloke ala le mu hina mansoti mogo me sata tubo kono ima nyoko ke saya ke taraje ka mentinya asingo be ala ya ka yafa rafam po muhammadu kano ole be ala masto muhammadu kuma kan sosolo ole be jone ala tejanya sikante mena muhammadu nyanta atorota danvengol no fe ila kisho kam hal no be bena atesaya ذلك الذي يبصر الله عباده abo nyale mawo ذلك الذي يبشر الله عباده ala jongol ni todi akoy mbetene koy ni tugu keta muhammadu la ka lame abetene koy yubashiru allah ibadahu jongol ni todi afo jongol ye ko eke haklu sigite ko jonjo manu الذين آمنوا وعملوا الصالحات jongo menu dangania ta alama kalo alante fulati meni patuka kan imandanguma ka kura ka bara nyuma ke o jongo lol beni to dia kande jongo menu dangania ta alama ka kura ka ke nyuma kelati limani yakofe قل rafam nyima ya limani yakofe ka nyuma yake domu munti ka hina nyogo na siko kono akan alugane nyogo toni ka yafa nyogo mafana ko mi ngo fo ko mo gono ka tambi ko haydara na taka men ni men taradu ko loka no mu jikuti mana nyima kelalu ani men limani ata ni ka nyuma ke ko inito dia afoye ko ike hakluski ni to dia nya khasia abi ko minafo ni mo menata bo sano jelo ne mo khansa wulo kono khata itakamato
dinnew ni sukumo do fo misalla itagama to ka fendo ta men ka dinniwe sa fo ko ko dendende nga fendo tombo dendende ha bon sadi ali ni to dia ke fati free hakilla sigo fo mqoli men la ta ala ka nyumake qol muhammadu afo limaniya jongli ani menu ka nyumake la as'alukum alayhi azran illa al-mawaddata fil qurba ko ite muhammadu be degu men ke kan nakila la silola na jongoluma iketo ko bara inke ma nyini na jongolo fe kay kay bulu fare nyoko nga kete muhammadu sara karo kono mo nyini fe ko ndela kilal balwoni de ma bendele bu ni jongo men lata ala la kay de ma be fatata ala la mais i balwoni la fon be ala le mo ko kay de ma o ala si de ma mo ko me de ma o ala si de ma i rafam man fuyi nyini fe mais muhammadu fenklim beje afo iman don lien ko o ka kole made o mu jomanti nite muhammadu nteje lumena ite muhammadu bonzongolu alala nte fe rolu toro ikofe o mandinye mbe fe ke sumogolu la bunya sagi ima e ka ke sumogolu fe e kelo bon ke mo fe du mu fla droneti ante meve kano kala abre meve o kai islamol ni muhammadu tunuta lume sumogo bala de ali haklitu abozongula ala kuti ka ke wasiyati kankeri mala dan fengo pe o mo ke bela na ala muhammadu sumogol tonyilo mandi na ala ni yefi mais dal manso be nim fukan qur'ano le kono islamuli menda kila qur'ano kuma kan na be mo ala tati na ko menga ke no keta farida ti dia kwa kake akila salfana salo ani sunguni jakoni hijo ol bebe ko yani mulla ko ala le ka fuka ke mais ala fane qur'ata fana kan wajibiya muhammadu sumugolu kanu odumu dia quality ika mandongo be comme ina fo sunguni salo ni jakobe wajibi ani nyame dia kwa forcé ka fo ni ma ke bashinta late ni ma ke muhammadu sumugolu fe bashinta la na re dia kefe na mandi na mi dia kefe wote de ni man kefe ime alla kanu no gasuto fi mo ma alla kanu no gasuto on te islamati mo men te islamati o mekishino la hara hubbu ali muhammad ka muhammadu sumugolu kanu mu farida le ti dia kwa hal ni ga dunya nyima peke ka ban dunya nyima pe e ka peke sarakatu po suni saloni jakoni hijo ni saya site ma lungolu katra muhammadu timba ya kanonte isondo mola wallahi ini la nyima ya pe ni o jetike jamme ala stare isoti jahannama ko muhammadu kanu to yata asumugolu kanu koni o banda dusukulla be illa al mawaddata fil qurba bon ni ga jadam tege lundunata muhammadu alayhi salam anala saybul biskini kide fatu diata wakatu akoy magalu nya benen dindi men landa fe hasan husainu nin tolo mago husainu ni lasana ane fatima ta ane ali ako ni nelu munde muhammadu sungolti nelu ga dinde niwe nelu bente sagoka islamo be game kitabo be kono fana fengo fembe sahani ako bon ala kem mo fe mo men keta ninu fe ala iba mogolto mo men ga nin dinu jagoya ka kuma kan jago fuema ala kana ka ul fe
mɔgɔ den ma mɛn ka ninnu den ma karamɔgɔ tulu bɛ n ka na mɛ nin kuma in bɛ komi i n'a fɔ a ma fɔ i n'a fɔ a ma fɔ sirifoli ɲani ta dɛ hali bi i bɛ ɲani kɔnɔ ka kura ka aliyu fana min ta k'a ita silamɛw bɛɛ la aliyu bɔta n tɛ la n tɛ bɔta aliyu to mɔgɔ tɛ jɛ min ka fati sedina aliyu ti dugukolo kan danfɛn tɛ jɛ danfɛn min kɛlen muhamadu jigiya kɔtɔ k'a dusu suma n'i ko i bɛ mun de dunna muhamadu to walima silamɛya sedina aliyu bi jɛ a b'a bɔ dɔgɔ min man kɔtɔ k'e janfa parce que mɔgɔ ni mɔgɔ caman sigi baden ci da kɔnɔ baden ɲale musa dusukun la in tɛ fɛ sidina ali man ko ti ali man muhamadu janfa wa tumana min na kafiriya bɛɛ wulita silamɛya nɔfɛ ko ka silamɛya ban k'a nakasi k'a bɔ dugukolo kan i ni yɔrɔ nafolo bɛɛ k'a bɛɛ bɛ yen kunkun ni ɲɛɲɛw bɛɛ tɔnya kɛlɛlɔ ma ka tɔnya bɔ dugukolo ka batariya ka sabati sidina ali lamuruba ala k'a diya tɛlɛ ma ka muhamadu ju suma ka silamɛw juso suma ni kan bɛɛ ye kule kan bi misiro kɔnɔ ka salimako kili badara ali lamuruba le ka jelew bɔn silamɛya ka bisoto o kama silamɛya lafiyata bi o k'e dilo nteluma kana sigi nin kɛnɛ in kan k'o bonya n'o barikala yita ala la a barika tɛ ala ye e tɛ ala min ka ali di nteluma ka bɛn nin karo in ma i ni cɛ mɛ fɛn ko tɛ nɔ mɛ sini dama n'o ye tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ti mɛ mala ali kan abada si tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ti mɛ mala kan ali ni a dimaya tun bɛ baluwo le ɲininka k'a di kila la sahabalu ma a fan bulo ka tuma dɔ la farin o nɔɔni ka gato dara sago ma k'a di silamɛlu ma i k'a dɔn et pourtant silamɛlu kan k'a di tɛlɛlu ka ɲani nka di denwolu nɔfɛ yatimɛ denwolu k'e la don muso kɛ sabagatɔlu k'e la don sedina ali ni tɔɔrɔ k'a bɛ fɛ ka silamɛya sɔtɔ a sala muruba la wuli k'alo ni nafolo le sa bɛn a so bɔ k'a di muhamadu ma k'a di ma اللهم صل على علي المرتضى علي تورتا bo sinde nyen kake bo na fuda ali la anniversaire kasi ala bangelo kasi islamolu ganga fenyita dunyala hali menu mo kafirol ti feka fo bi bolon flate bo ndogo mungu be shinabi ko sedna ali le bangeta islamolu gango ita enyule na flo bela ka be nakashi mone nte ba mone nonte ni mone tunte fangandaya mai nonte ali lu bangelo la na flo bele kan ka futu fati ka be tinya sirifu ko la abe parce sirifu na ta toro nyori kadun telel ni toro te kontelu ka kishi mais sirifu blo man sare ma de fonji rome ay e be tagala la harate ne fana mo onde kelefe ha sirifu nyanina utorola me o ka nyani nu ka toro be andi billahi habe me kan kara mo golla jeke sharif usman madana haidara alla je faso de nyuma haidara kon solo ale ko de kon faso ako fana ko silamɛw ay bɛɛ ni bɛɛ sirilen bɛ ne joli de la ne jɛna ko silamɛw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an fanga kana ban a y'a fɔ a ma da o ma a y'a kɛ a ma da o ma a y'a ka nafolo don a da fɛ k'a ni di pour que an ka kisi kaso tɛ kasoya ma min kɛ degun ti degun ye min ma da kan mɔgɔw ka kisili kama hali bi a b'a la a ko n faso o kɔfɛ a ko diɲɛ bɛɛ an ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye maa ka juguman t'a kɔnɔ faso dilala hayidara kɔni mais e k'a lajɛ bi mais hayidara bi
jamana in kɔnɔ bi i n'a fɔ dunan nalen min bɔra jamana wɛrɛ la ka na sigi an fɛ yan wa dunan min ma ɲuman kɛ fana bɛɛ ka bila kɔnturu la cɛ min y'a faso dilan o cɛ de bɛ minɛ ten an fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan ni Haidara y'a kɔfilɛ diɲɛ ma walima Mali ma ka hakɛ nɔfɛ wallahi diɲɛ bɛ wuli a b'a wuli pewu kana sigi hasidiya mɛn bɔ ni Haidara kɛ kɔfilɛ Mali ma a ka degun min kɛ hadamadenw nɔfɛ tɔɔrɔ silo kan n'a kɛ miiri sekondi kelen ka dimi kɛ kɔfilɛ dunya ma Mali tɛ dɛ dunya bɛɛ bɛ halaki siga foyi t'a la sabu a lota tilo la dunya bɛɛ mais bɛɛ kɛ bagatɔ ka ban a tɛgɛ bɛ Ala dɔrɔn de bolo bi fɔ n jigiyɔrɔ min na kɛ man k'a fɛ fiyewu manil fard manil momit manil muhi wahid copor an bɛ min fɔ dɔrɔn Sharif Usman Mandela hana yafa i jɔ kan yafa n'o ni miiri Haidara ma bi an karamɔgɔ i ɲɛji tɛ se ka jɔ a tɛ se ka jɔ a bɛ ka sa walidenw nɔfɛ cogo min na a bɛ ka sa faso nɔfɛ cogo min na a bɛ ka mɔgɔw hinɛ minɛ cogo min na a n'a denw ka ale yɛrɛ minɛ cogo ye danfɛnw fɛ juguya kama hasidiya kama Ala ayiwa Ala de b'i ka ko ɲɛdɔn dɛ n'o tɛ a gɛlɛyara dɛ nka Ala an ye Haidara n'a denw kalifa Ala ma i ye min kɛ Hussein la Karbala ka n'o latigɛ Haidara n'a denw ma yanni diɲɛ ka wuli wa cɛ o cɛ y'i ni da kan ko i ti fara la fiyewu Ala k'i ka du ci billahi Ala kɛ mɔgɔ fɛ min kɛra a fɛ ba mɔgɔ la min ko a t'a fɛ an ti sira o dugawu la danfɛn si ye an b'a fɔ ka wasa sabu an kumatɔ an tɛ se k'ale ta ɲɔgɔn na fɔ ko kɛmɛ n'Ala k'an dantigɛ ma diya maa ka juru tɛ na nka an fana bi a ladige a ka kumakan ɲumanw kama an ti sira ka kuma an faso la an jogo tiɲɛni kama an ti sira o la an b'a ka drapeau wuli k'a jɔ an bi kuma a ka d'an ye cogo min na sabu maa ka haramu t'an kɔnɔ an sigilen an tɛgɛ ma diya i ye kɛmɛ n'Ala k'an da k'a fɔ mugan du man k'a dun n bɛ se k'a fɔ i ka juru de bɛ na n juru don k'a sara ne tɛ se ka Haidara ta ɲɔgɔn na fɔ kɛmɛ n'Ala k'an da i ka juru tɛ na mɔgɔw tɛ kelen ye sa solo asidi ye kafiri ye i tɛ min ye n'i y'i yɛrɛ kɔ i bɛ malo n ko kira joli don nka an yɛrɛ b'an disi kɛrɛda kɔngɔ mɛ n faso kɔnɔ su in na waso tɛ dɛ wasa don Sharif Usman Mandela Haidara tɔgɔ la an bolo tɛ se ka jigin ko an tɛ kuma an faso kɔnɔ kɛmɛ n'Ala k'an da n b'i ka kalifa dun n b'i ka furu sa n ma sinji tigɛ kɛmɛ n'Ala k'an da npogotigi ni fara furulen kan n ma tiɲɛ n faso kɔnɔ k'i bɛ se k'a fɔ a ma ko n kuma to ko Sambo i da de ayi ala barakatillahi wa sayyidi Sharif Usman Mandela Haidara Ala sɔnna o ma o la n dɔlɔkɔnɛ fa min sɔtɔ Haidara ko la n b'a kan fo saya mɛ n tɛ bɛ silamɛ ne sɔrɔ dugawu kɛ yɛrɛ dɛ nin sin tɛ i laban solo Ala ka laban wa man yaqtarifu hasanatan nazidu lahu fiha husna a ko bon aliyu kila sumɔgɔ ko la wa man yaqtarifu hasanatan ni mɔgɔ min ka ɲuman dɔ kɛ kila sumɔgɔ ko la i sin ko la hali ka guma ta ka bɔ silotɔ ka dɔrɔmɛ kelen dun ka taa fɛ i si mɛn nɔ k'o k'a la kumakanw la kɛbaaru la mɛ si tabili nɔ mɛ si mɛn nɔ ka lɔgɔ ɲini en tout cas ka fɛn o dɔ kɛ dɔrɔn Muhamadu sumɔgɔlu ye Ala kama walima i kunko dɔ to ko i je min dun a da fɛ i la ɲuman in na dɛ ko Ala si kura ko ka dɔ fara i ta in kan ka dɔ k'a la ko a min lamɛnw tɔ kolo to a bala mɔgɔ si mɛ kila sumɔgɔlu den ma ko Ala mɛ den ma sɔrɔ ayi o ma deli ka kɛ o mɔgɔ si tɛ se ka ɲuman foyi kɛ Ala kira sumɔgɔ ye
iya bo mine min kono ko ala ka mine langolon to kemena ala ka kabakulu dila ka duma kulu dila ma deli ka ke ni ya ke kira somogo ye ala ba ki billahi ati sosofiu ni madala de inna allaha ghafurun shakur inna allaha ghafur ala le mu ya faman soti tumo mena atun ma shiriful lo albe de kuka albe toro menu khela atunu mollo tuma na menalde sai naluge go sagi bitukun ka kefe to nya jeni ko inna allaha ghafur ala le mu ya faman soti ati yafa shakurun atele sin nyumalo akeba goy alu jemmenke ala ya ala ba longa shirifu kanu kama wala badara horomo kama ali horoma kama ni kenaina fui mantia solo fui mantia wala ni kenai amasigi dora kama shirifu ka kenedo utanu ku barkada ami dugoke mo ye ni kenai zoro ni ka direme tara dafe ngani anyuma bila amba nyini setki ala fe akake ali kama ala kanga toro wu ni ala sona fana sindi sogoma ni daragaw kera ami nyogon soro ka qur'ane kalando ke telemanina ka dugo nyeshi ankara mo haidara na ka dembayama abana ha ka dugo ke ka nyeshi mawere mawtete haidara na dew ku kalfa alama abana epi kana fama nyini de ma eba fo yananga ko chukola hamido banyiral otoy munun ti sansoro ni jurute ni ka kumboje limbila maka sanfe juru ke sole kala sababu do le kala sije ke o fedora abana duwa kuye mumbe refesa hal ni mo fo ala nyebila me ni bi fe ko fo ni ngania beta ka duwa beta ka nyishi shirifu ka duma ajulila ku kalfa alama ni tlala ni manya kuma ko iba fo ala ake kira somogo kama nye udoni alache ake kira jolu kama ala ne ka dengo geleyara o ya soro yu kanu numéro de contact kan angara mo ni appel lancer ku de téléphone do abi jabi moko tekele sa kwanye kele galodo hasidiya do solo alin femerete ni jele ndo ka tembe eka baba onge fananga jani ne o hasidat se ko bale ni le atlo garse suina ame ablaya ala kana sutura ala kana o ka wonya solli ala mustafa ni ankara mo aidara barka ya na horomai ame ala fo ka barka da bi ka wali mando nale ka blasraliwi ka foli nyesi ana ka demayama ka nyina ala fe fana ala ka sini kena duma ala ku meshila mi amla ni baraina o te do wore setanye dabalitanye ka fo sidna ali bangedo ka ala barka da ka wali mando ko ala anjena ni ali diliye amma sabo ale di ala kira jigi fa ka jigi tukuni dine demil mamina kafiriya ya nida cinya ka kwa babi ali wula ki jo ni ala barka ye naka bamuri ko ale rebi kafiriya beshitunu islamiya ka fanga soro bo o ali bangen na ni setanye ami mogo fara nyogon ka dama o hakili jigi che bayina hal na maseka usara ambu wali nyuma don ka ala barka da ka fo ala ma kwa ni che kwa ali dile ama abena ama o no kerasa ama nyina ala fe kwala ka ko lu horoma kama aka anyere mangutu kan kishi balawni mashibama akene sigiliye ni damaduro ne shirifu ka kene wala sa anyere ka yela hara jinya ko tede anga se ka kishi lahara olu no fe oyu kanu da falenya sigi kungere tala ni damadido ka duwo kerengere fanan kan yesi karamo aidara ma ama ko tanyere la kwa hal na tununa bashi fo itula men aidara na de mbolla du koloka jinya ma bi lafiya la harabi soro ala ku kishi kenni sigi kun yolu tare ala sako sako ni ala sona ma ambe foli di na baka kelengere na ma minu bora yoro jawna kana anga community la jiburia anga chokroba duma ba Solomon Jekte ani Khalifa Kante mambi Keita nunu bela jele an farani wali sisoko nunu de atu tike bakaye
vraiment an ka foli b'u ye minnu nana ka n'an sɛgɛrɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo bagayɔgɔ min ye ne dabali ban anw m'a dabɔ nin bɛɛ kama an y'a dabɔ min kama dɔrɔn sɛbɛ o de ye an ɲɛnajɛ komite la yan ni sirifu ko ye mais o kɛra kuma min na sa mɔgɔw de surula yan ka k'olu ka kɛnɛ bɛɛ bila ko fu kana fara an kan ka sɔrɔ an m'o laɲini vraiment o degun sera kanuɲɔgɔnw ma kosɛbɛ an kɔni an b'o yafa ɲini u fɛ an m'a dabɔ o kama an y'a dabɔ dɔrɔn de ko ɲɛnajɛ min o taara k'an bolo koba ye aw yɛrɛ nali fana kɛra la koba ye vraiment u sara bɛ ala bolo an bɛ dugawu t'u yɛrɛ fana bolo i ka dugawu kɛ ani kalandenw bɛɛ ala sago salamu alaikum warahmatullahi alhamdulillah an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la nin baara bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ dugu jɛlen alikuranɛ kalan baara nana kɛ ni ka kuranɛ jigi k'a dafa ka dalayilul kairatiw kalan kira kan sɔli ni ka kuranɛ dusukun kalan suratu yasini siɲɛ caman ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ imam ali karamallahu wajihahu ka ɲɛsi ale ma a n'a somɔgɔ sanumaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye jiburuya imam ali ale ka anniversaire bangini nisɔndiya ɲaɲarili hukumu kɔnɔna na min labɛnna karamɔgɔ fɛ usman samu kanute ka fara jamiyatu ansardin tɔndenw kan jiburuya a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Londi se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wele la fa la ka tiɲɛ dɛmɛ